Alhamdulillahi Rabbil Alamina ya Jal Jalali wal Kiram. Cheni muso anga taka datuguna chwakono aya partager momo ni anga jemkan partager ala ki sarake arjana farduswe ne bana la babagaw ngo ko be dugula mina taka da awma sa Sylvain Mohamed kalme bida ibaka la kalme bida la ça va bien anga taka datuguna chwakono ne bana la babagaw amakmala ermina Assimi Goïta ay 6 barabla woreke so madaina mo tomate mun kalama malik kono mamuru mega ngana flota ka du nu bolo kubna ta sunoko aba fuyira ko dante ko ko sunoko bana ay amakma mere ngo malik kono mamuru ko ta sunoko nu ba na flota ninga akaru kono Assimi Goïta ko ka funyala kale be sa préféré ni mamuru malik na fulu amakma mere Assimi Goïta son excellence ko mamuru yanga jamana na fulu du kale Assimi Goïta ale be sa préféré ni mamu yanga jamana na folo yuruku Assimi a fo malen dou nyana ko zéro à l'impunité zéro à tout mo jamana na folo Assimi a fo bela ane ba malien am ko mala ermina e kuma ka corona fo bray Assimi Goïta son excellence a tarami a foro ko ramadi ko mo ko be dona be ko ma ko be dona te donc au kele ici ça Assimi Goïta ko donc kala beta dugono dugubi masami alaye nuluka bara ni be adonga fo kulube se investigation na kateme dia beka daka Assimi digi kalfa okle la masami alaye okle te ka non kan te ka bo okle la Assimi ka i digi seme kasongela masami alaye kasongeme ka sumaya Assimi Goïta ko kale halala dini ale halala dini Assimi moke jamana tigidi Assimi bora bokolo mina c'est-à-dire auto Assimi don quoi ne bena aso fa o doni quoi c'est-à-dire aso moke quoi ne ko Assimi ko simo quoi dugulen kane don quoi ye fomia ça ne ya wole ko simo mo tamata ko don quoi mais Assimi simo ere ni quoi abaro ko Assimi moke de uga dugu Assimi ne moke uga dugu mara Assimi bora masake bongolo là quoi c'est pas pour le flatter hein, mais c'est la réalité donc mo mindo mo ba deni du c'est-à-dire moba bonzo ne du atira swama hadra kan di et puis aba donc mianga de du donc na fofa ka ke ye fo mianga donc au kuma la sisa Assimi Goïta son excellence no anga président abola biri ni ngata Rwanda atara Rwanda mami ye programme ka jamana parce que na ambulongo yurugu banga jamana no anga jamana kono ama fo ya la folo c'est-à-dire Rwanda uluku to yurugu kere uluku me war fier oh yeah Rwanda olu me war fieri donc Assimi tara Rwanda kana ni Rwanda chemi Rwanda ka sege Rwanda ka yurugu mami ya ko ban pe ani war dale ibe sraka la jinyala Assimi Goïta son excellence a tara ori no fe kana ko donc ko masami alaye ani oklete barakere ale ni Mali ministre de l'économie no e sanoué ni beba do kale mo la drier ni beba do ale clé no la ko régli Assimi Goïta a koko sanu ni ne bla baraka no fait cette fois-ci ni nga Mali zonya soli mbango jamana kono koko ban pepepeo oro fen la non seulement Maliki Diao o me keneka anga ministre de l'intérieur Maïga o me keneka en même temps et Rwanda ou ka investiguer ou ka e koduna bay na le Rwanda ka segen mo be na fulu sur Rwanda na le o ke siki brablay ni nga fusro dala ani anga ministre des finances fene siga foke ni ko kera fana li bay yo tien ya bismillah kanya ya masake bismillah parce que ko Mali kono mama e miskara gratis ay ama kuma mem mama e miskara gratis Assimi kalkane do ka bebeta kasula parce que Mali on fera donner ko pour que c'est très important Assimi ngani ko inkeleke c'est très important c'est capital anga succès basé les droits je vous dirai parce que ali na ye attaquer mega keneta na ye Mali meka ke ba fo Colombia ni be yurugudi parce que abeba don afo ko tienye et tieni keneta arabukan utara munga drogu fura utara mun nofeta yefo mun nga foka ka milliard duma yefo mais ni a jete mene ko jinyama dolena mais uya ira ka fo ay kuna fo woro sura la ka fo ko jaja o chain ayre de kuma ga ta kele ka ayre awo ayre ale contact kuma ni poursuit do tia Mali kono contact kuma ni poursuit do tia Mali kono wo ire sarata o bulla Mali kono na fora o nyina ko est simple et opérateur économique du Mali a l'audace ka marfata ayre yefo
ka taga kɛlɛ kɛ jamana kɔnɔ ka sariyatigiw sigilen to yen e maliyɛnw cɛ an tɛ se naloma ye sa an k'an sigi k'o lajɛ sa an bɛɛ k'aw sigi a ka lajɛ sa donc o yɔrɔ la Modibo Kone nana o yɔrɔ la Modibo Kone nana histoire la Modibo Kone nana o de la sisan ale y'a ka mɔgɔw ci ka sexe barabila kɛ parce que o b'a yira Assimi Goïta la o ni Modibo Kone ninnu ko vraiment ko Mali sécurité ko quoi ko c'est très très important parce que u bɛ ka essayer ka sécurité de déstabiliser an ka jamana kɔnɔ ni ka an ka jamana déstabiliser c'est leur seul objectif donc o dun tɛ se ka kɛ ni fosi ni yuruguyurugu tɛ parce que wari tɛ mɔgɔ min bolo o se ka terroriste y'a labɛn a y'a partager je veux maximum de partage a ye kɛrw bila je ne vois pas de kɛr il faut laisser des kɛr a ye kɛrw bila donc o n'a tagabolo la président yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko vraiment k'olu bɛ yɔrɔ min na sisan olu se ka taga yɔrɔ si tant que u ma yuruguyurugu kɛlɛ donc o kɔnɔna la sisan président Assimi Goïta a ye nana ni Rwandaw ka cɛba in ye ni cɛ belebeleba in ni cɛ in ko ni zo y'i yɛrɛ kɛ cogo o cogo a b'i minɛ hali n'i y'i fa fɔ k'i ba fɔ nin b'i minɛ hali n'i donna minɛminɛ wo la a b'i minɛ donc an k'an da don o la ni ko analyse ta k'o d'aw ma très vite i faamu the minister Sanu received the authority general of Rwanda and the state control general of Burkina Faso c'est-à-dire Assimi jamana fila de fara ɲɔgɔn kan k'o fara Mali kan walasa Mali suruguyurugu ko a ka ban walasa maliyɛnw ka dɔn k'a fɔ k'ale tɛna dalakan sɔsɔ maliyɛnw ka dɔn k'a fɔ ale Assimi ale layiru min ta ka da anw ma ale b'a lawaleya donc Burkina Faso tun b'a la o fana ka contrôleur général nana ka Assimi dɛmɛ Mali yuruguyurugu la o ni Rwanda fana ka contrôleur général o fana nana ka Mali dɛmɛ yuruguyurugu la o bɛ fara an ka ministre de l'économie kan n'i y'a mɛn ɲɔgɔn zon tɛ ministre de l'économie b'a bɛɛ don yɔrɔ dɔn donc l'économie est notre priorité cette fois-ci. The Minister Sanu received, the Minister of Finance received, the Auditor General, the Republic of Rwanda, Alex Kamurihi. C'est un Alex Kamurihi. Donc, il y a ce qu'il faut que Koka Iraka Foko, Mama Yana Jamana Warsuen, ou la tout traiter à Beka, Inch'Allah. The Minister of Economy and Finance then met with the Controller General of State of Burkina Faso, Philippe Nerli. Nous, Burkina Faso, Feneka, Controller General, elle est au Philippe Nerli Coton Nyon. Leading delegation, he was accompanied by the president of the Oakley. En même temps, Oakley fait le président Mounou fait, nous le docteur Mamounou et Guinoui. Donc, Mali Yuruku Ko a Kele, Yadam de Toladi. The purpose of the visit was to draw inspiration from the Malian experience and combating illicit enrichment and participating in the experience in the central office and combating illicit enrollment. Donc, au fana nana ka sika fo ka an fana ni an fana ka jamana yurugu ko an ye succès sɔrɔ yɔrɔ minnu na walasa an bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na ni ka se ka yurugu ni ka bali an ka jamana kɔnɔna donc an k'an da don Rwanda ka succès la parce que faut que zone ninnu ka minɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ parce que tant que ma zone minɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ne bɔra lamɛnbagaw ça va être très très difficile pour nous ni Mali zone ma minɛ da de b'an ye sunɔgɔ tan ye i faamu ni Mali zone ma minɛ dɔrɔn da de b'an ye sunɔgɔ tan ye donc on peut pas laisser les voleurs s'engrainer dans notre pays. Ça, c'est pas possible. Donc, the governance economy and the finance, the minister Sanu reçoit the guy. Donc, au yurugu koreka. Donc, abina ye ka fo ko chamamba de bina bo Mali yurugu la sisa. Abina ye ka fo ubunu buluda jomba kulen chamanka. Donc, akaniye kandado Rwanda ka yurugu la doni e kwa chemina na famina anga jamana ye. Akaniye kandamo la ko datuna twa kono doni. Donc, et Koulouba aujourd'hui, nous avons bi Koulouba. Nous avons photo là-bas à Kaye très vite. Donc, bi Koulouba, président Rwandais photo de Fleni. Lutte contre la corruption. Le président de la transition a reçu l'auditeur général de Rwanda. L'auditeur général de Djolé en Nyakorota. En marge de la cérémonie de remise des rapports annuels 2022. Parce que BIP y remise des rapports du bureau de vérification générale ce mardi 29 novembre 2022. Le président de la transition, son excellence Assimi Goïta, chef de l'État, a eu une audience à l'auditeur général de Rwanda, Monsieur Alex. Il est au Mali dans le cadre de la remise du rapport annuel de 2021. Donc, en allant Mali là, parce que la remise du rapport 2021 de vérification générale des chefs de l'État, le président nous a reçus et nous allons discuter sur différents sujets, notamment la coopération entre nos deux pays dans le cadre de la gestion des biens publics. Donc, Koubna Ouka Djamana Espéranci,
jamana yuruku olu ye mun kɛ olu jamana denw ka nafolo mun ye jamanadenw ta ye olu bɛ gérer cogo min donc u bɛna jɛ k'u hakilina fara ɲɔgɔn kan ni ka Mali fɛnɛ ta sabati. A conflict of Alex Kamour à sa sortie d'audience, l'auditeur Rwanda estime que dans la gestion des finances publiques, il y a beaucoup de similitudes entre les deux pays. Donc, on est dans la Mali kono, wari yuruku, on est Mali jamana yere wari be barato mina. Qu'on est dans la qu'on est Rwanda ta, qu'on vraiment ko a boliminon fait kosove. Il y a beaucoup de similitudes entre les deux pays. Donc, on sait que Mali gemen na kosove, Mali frem seka ou gakilantanement bouluma. Le travail donné est basé sur les normes internationaux, a-t-il indiqué. Aïe kanto, qu'on est dans la wala sa yuruku a kele. Wala sa ka don waru be borom fa be borom fait ko au basilindo et les droits internationaux et puis les choses normales internationales à Basile Borika. Cette visite de monsieur Alex Kamour au Mali se situe dans le cadre d'un partage d'expérience entre le Rwanda et le Mali pour une meilleure gestion des finances publiques. Plusieurs analyses convergent sur l'expérience approuvée de Rwanda en matière de pratique de gestion des finances publiques. Donc, on a donc fo ko Rwanda be se yuruku kelila. Beba donc fo ko Rwanda matiseka makatamandou. Donc Mali finalement ko jamana di. Jamana mi maté makatamandou. Dans son discours lors de la cérémonie de remise du Rwanda 2021 du bureau de vérificateur général, le président Goïta a souligné que la présence de l'auditeur général du Rwanda au Mali témoigne sans nul doute d'une volonté affirmée de partenariat fécond entre nos deux pays qui partagent et quasiment les mêmes défis. Donc, quand il va y avoir bella kafo, comme Mali ni Rwanda ka dje, comme blofutala, non faut itala, parce que ni na la dje, en jamana flabé, c'est-à-dire on a les mêmes défis. Donnez bon la Malion, ni roina menda do konela le plus vite possible, parce que a kani nouvelle memolo sou na trop, mais nouvelle badé dauma, parce que mon menda do konela, koné mami ateke konela. Il faut connaître, c'est-à-dire connaître, faut connaître en anglais, is a cold blood killer. C'est-à-dire, mami bi fara, c'est-à-dire qu'à tout là quoi, on dit connaît quoi. Donc, fara j'ai terminé de mon grand mal là, les frères là, aïe mon connaît là. Connaît ne peut pas être à l'aise, en étant le sécurité de l'État. Parce qu'il y a la connaît là, connaît un peu siglé nous, en un ouli kabouli. Là, on me boule là, en un pan. Parce que le fait que, ni attaquer une grande jamana qu'on a là, nous devons la jamana qu'on a trop de main, ça doit être posé, nous, comment foyer. En même temps, John est so douma au triganga yinga. Commerçant yérebe no aforoku na drogu no fo bulu no arabukay. Arabukay, comment ça veut-il que arabukay sera comme Mali police, Mali militaire ou le wole ni téléphonie, arabukay sera ko ketru demain. Tout ça c'est des questions à poser. Il faut. Donc on va y aller fo ko ali Mali la kongo manga jamana kono. Opérateur économique bétéré, mais opérateur économique mbala. Avec un faux dumuni daga gele ni ma yɛrɛ date la k'a fɔ ko Mali kɔnɔ dumuni da gɛlɛniya Mali terrorisiya ne y'a fɔ ye n bɛ segin a kuma kan n ko n'i ye commerçant belebelebaw bɔ a la a tɔ b'a dɛn parce que maliyɛnw mɔgɔw bɔra mun kalama bi jaja yanni surasiw ka na yanni an ka commandos ka na yanni an ka agents spéciaux ka na arabukɛ n'a ka mɔgɔw arabukɛ yɛrɛ bɛ polisi minnu dɔn Mali la arabukɛ bɛ surasi minnu dɔn Mali la olu de taara so in kɔnɔ ka taa marifa ci ɲɔgɔn na donc arabukɛ a violé la loi du Mali lui-même d'abord donc le monsieur là on a pris sa famille à l'otage. Lui-même, il doit être en prison. Là, tu es Sandro, Mali Sarala. Je répète pour la deuxième fois. Chemi n'a deux minutes là. Allez, y de fait que allez travailler Fachi Monuna aéré. De fait que allez nani Mali Surasouye aéré. De fait que allez Mali Surasou où il faut dire minutes là. Quand parfois tu as un jamana kono, quand la jamana don terrorisé, quand Mali qui est Colombie, il faut quand Dakar drogu babi jora, mungoa do katara, mungoa tarafena et Sénégal, ce qui est dans le milliard, plus de 200 milliards, parce qu'il y a une coin, n'amal nous mena koufara, ça va être très difficile parce que c'est l'Amérique. On parle de 200 milliards ici. Même on a 200 milliards de faux, ou te barake rochis drogu frère de l'eau. Donc les 200 milliards in tout nouveau, ou salé. Donc il y aura des comptes à rendre très très sévères. Donc pour que Mali ka bon coin il faut que Mali ka nunge exemplaire oui parce que tant que Mali ma nunge exemplaire oui drogue cartel mo ou nous faire aller kaso comme tout monde fait ils vont aller les chercher donc là maintenant on doit se demander le monsieur même qui on a tiem kama qui est ce monsieur amara comment famille sur gatimo on a tiem kama donne-nous
Donc l'État doit répondre à la population malienne cette fois-ci. Parce que plus avec un coup le monsieur qu'ils ont venu chercher et lui-même il doit être arrêté tout de suite. Parce que c'est lui le problème. Lui aussi il a le problème. Parce qu'il y a un demande c'est trop là. Parce que Mali kono Mali fallait mener mon sougou là. On est là c'est un demande kono. Mali fallait mener mon sougou là. On est là terrorisme un demande kono. Donc ay kono là me kono ça donne. Issu de la 11e promotion du Chrétien militaire et de l'EMIA en 2002, le colonel Modibo Kone a servi comme adjoint au commandant de compagnie de l'unité Méharis d'Abébara, au groupement territorial de Koulikoro, commandant de compagnie à Kidal. Modibo Kone a également été officier de major à Bamako, commandant du groupement à Kaya et à Mopti, où il restera plus de 5 ans. Marié et père de 3 enfants, le colonel Modibo Kone est français et anglais. Le Moro connaît avec français fort, avec anglais fort, avec bamananga fort. Mais bara de Moro connaît boulot 600 avec toute sincérité. Parce que mon gars de Manakononi Erina, ce n'est pas du tout admissible. Et puis, nous connaissons la série, malin d'où bekanga boni kalama. Parce que nous ne bekanga de Manakono, vraiment, c'est pas du tout bon. Nous ne sommes pas à l'aise. Donc, on a besoin, on a dado, Dien international là, le plus vite possible. Avec comment la Ermina, on a yé fort, qu'aux Américains n'ont blindé dit Malima. Donc, ne bien dado a dima ne o kuma fo awya ne tin nga yere fa ne a fo awye ka fo awye mo ba dima o ka usani awo anga nimbo wol feminina ne ko nga nimbo a dira maina a manne dante ntenda magala binte ndam magala chine parce que c'est pas du tout digne, c'est pas noble. Parce que avec moi la erimina américain ku ye blindé di malima blindé fla. Donc, Adouma donc a fait que Américains ni Français de Dabe Burkina Bebo Kalama. Donc, nous avons en tant que Djagamine Mrola. Donc, à un moment donné, on a fait quand on fait. Parce qu'il y a une islam là. Donc, là, il faut que tu aies une donation. Mais c'est pas du tout. Ne ebe l'islam là. Donc, il y a un conflit de guerre. Ne conflit de guerre. Donc, on sait qu'un conflit de guerre, on sait qu'à tout là. Donc, on y a un fait que tu vois, non, on a ni Kanidi Malima. Et ni blende fly ko da amma ko fi sabri lay donc en ke jagamne lay bon de bibe reina pour que toi vous na donc ko fon ta da amma be beduma don ko to buta ke gassa le blanc ne te donne rien cadeau ni to a dima don ko de ba dugoro yefam donc Bamako Washington les États-Unis ont offert 2 véhicules blindés au gouvernement spécial d'intervention. Donc en spécial d'intervention au moment où il véhicule blindé fladé d'Oulma bi. Donc nous connaissons boulot en manga mené. Spécial d'intervention de la gendarmerie nationale. À dire la gendarmerie nationale un kit de maintenance et de piste de recharge. Donc là maintenant si on venait là et ainsi de suite font aussi partir de la donation cette acquisition et s'inscrit dans le cadre de programmes de partenariat d'aide à la lutte contre le terrorisme. Djad koni est en démétrodé pour s'en faire terrorisme. Vraiment, toi vous les terroristes inventés, mais on ne peut pas qu'on sur ça. Vraiment, c'est de la merde. Le gouvernement des États-Unis d'Amérique et du gouvernement du Mali, les 2 véhicules blindés de transport de troupes seront utilisés uniquement pour les équipes déployées, etc., etc. Vraiment, n'était ni diagamina quoi. Vraiment, on a jamana te diagadi doué quoi. Il faut bien. Et ni Américains me fait faire fenga on a jamana kono. Ou kana comme oblige la usine, ou kana on a on fait. Il faut. On l'a amené te couper blindé là. Ah, il blindé gland. C'est ce qu'il s'agit. Bon, en même temps, en global bololoka, comme Moussoni, quel mec a l'intérim doit y aller. Il faut qu'on fasse très attention à ça. Mais qui a besoin de ça? Mais anyway, ne me fera mon faut quoi? Ça dit faut donner qu'à faux en 56 qui est féminin là quoi. Américains on fait le boulot. On a besoin de l'intelligence. On n'a pas besoin de matériel. Amoureux matériel là, amoureux intelligence là. Aïe Mali ni Rwanda flek à Munkeni. C'est ce qu'on appelle l'intelligence. Ni Rwanda na ira balla sisa. Zome mena tomina. Yurube kere tomina. Est-ce que Mali mo beke Rwanda la tourni? Non, les proverbes nous disent que koni mo ni e akinan kelendema, ne ka akinan kelendema, en bebetra ni akinan fladi. C'est ce qu'il s'agit. Mais ni m'oblige nema, ne se m'oblige l'entrou là, ni m'oblige tchena, ne veut mouneke, mais t'as m'oblige nos fait boulot. Donc si l'Amérique veut aider le Mali, que l'Amérique vienne créer des manufactures au Mali et nous donner les intelligences qu'il faut et on va leur payer. C'est pas cadeau.
Mais il ne faut pas venir nous donner des voitures. On n'a pas besoin de voitures. Ça, c'est l'insulte à nos intelligences. On n'a pas le besoin du tout. Amouta la bi, amouta la Chine. À l'ère des infos pertinentes, moi, Dante, j'ai fait mes analyses. À partager. Amboula Hermina, Massami Alaye, La ilaha illallah, Burkina Faso, Français ministre, Français Massare Koukate. Oh yeah! Français Massare Koukate, Tarabi, Katakasini. Ah, chien Kassira. A ko kale katita aussi ko Burkina kadali chini kenai awo ko bien vrai que ko ambassade jenna kale bo be kalama ko bien vrai que ko gelera ko me kale tita aussi adele Cissé Francis et ambassadeur ko sibiri ka ja ko nongo katata. Donc ay mon fo coopération Burkina France. La France reste tant que les autorités burkinabées le souhaiteront qu'on tague à Kani Burkina et gouvernement qu'on vraiment qu'on France qu'on tague les France là donc moi je n'ai pas l'intention de rentrer chez moi trop vite. C'est vrai que les attaques qui ont subi notre ambassade ont été traumatisantes. La France reste tant que les autorités burkinabées le souhaiteront évidemment. Donc bien vrai qu'il allait attaquer là. Bien vrai que Oluka et Yoro attaquera, mais vraiment, Koulouté Fakatagaroshi, vraiment, quand il est au Burkina, bon, il faut Ibenyana. Ça, c'est des erreurs à ne pas faire. Ça, c'est des erreurs à ne pas commettre. Parce que moi, ni quel est d'amener, quel est de quoi. Moi, il était quel est d'amener, quel est comité, quel est là. C'est-à-dire, tout qui fait bi, à qui fait chini. Spécialement, et Moukouga Djamana Lakaba, ils ont été déjà humiliés. Guerre de Burkina, Alibi et Mafak Megati Burkina. Alibi, Mafak Megati Burkina. Donc c'était très chaud aujourd'hui. Et Burkina Rodo il faut maintenant un bloc, ou imagine bol là quoi. Même fois nous faudrons que IB sache que cette guerre qu'on a commencé, on doit finir. Il ne faut pas que la France s'agrègne dans votre pays. Il faut vous débarrasser de la France le plus vite possible. Sinon, Outitoy, c'est la réalité. À l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Angandado, Richilala. Ne voilà le bravo. Amokumala Hermina, Aïralemba Anaka Fo. Ko peut-être que Poutine me songa à Sagana Fien quoi. Au kuma de be Tobula. Au kuma de be Tobula. Au kuma kelen Tobula. Aïrala ka fo. Koni Poutine yi Sagana Fien. Mais on regarde Poutine nola. Comme on mina, comme genji ko kono zena. Awo. Koni Poutine yi Sagana Fien. Mam mina Poutine nola. Obe gen. Obo digi tobu kono. Parce que aïrala ka fo Wagner patron ko uluna ni stratégie croix. Ko wakuna Ukraine attaquer ni stratégie croix. Allez nous voir la mécanique ou nous fleur de Jessica Kakelenke à bon attendre sali à mon fort ako Russia my boss war there is a change of power in the country mais ici là ne m'en fala de il faut aïe kanto que le changement va venir très vite que donc on va donc à fort que Poutine me quelqu'un qui tombe là que l'autre n'a quelqu'un qui tourne la tournée que c'est fini que lui va plus se battre ainsi aïe kanto a Russian mob boss one civilian of a change of a power in a country. Donc, il faut demander civil que vraiment, que Sony, qu'ils vont voir du changement au pouvoir. Parce que vous n'avez pas de in the country, saying that convicted, recruited by the Wagner Group, a Russian mercenary outfit for Vietnamese Putin, war in the Ukraine will be eventually wreak havoc in society. Que donc Ukraine on garde donc à fort que clé flaina kala teme ko na Ukraine qui ko na faire Ukraine na o ma delga mouye ko parce que va poser de guerre nous ka stratégie nous et Poutine y yamara de luma aussi kana ketuni donc aller bina Wagner de bina de 600 Ukraine parce que abadon ils ont la Ukraine ko analyser au doni parce que c'est très sérieux mo ka Ukraine parce que abadon a fort to bula betelme ka courir et terrain ci Poutine dala donc abadon ko arma denedu aduma guerre dam na flo mais ni ko me yoromina recherche be ga ka fo ko à la fin ko Poutine me son la troisième guerre mondiale qui est quoi parce qu'abadon nous on a ka toro ni toro na sero doma il n'aura pas de choix que de se déclencher donc là nous on déclencher c'est ça abina trami abina bombe di il sera obligé de le faire parce que abadon avec asseré parce que quel même bonifie seré aka déterminer Poutine est demandé bilé ba de Poutine boulot donc attention ngo yefom donc aduma kele là to vous fait à au boulot daka yefom donc à la fin de journée nous ma sabali Poutine est obligé qu'à quelque part donc yana ka soma
n'y a qu'à dire secours wɛrɛ de tuguni avec un mot utilisé a bɛna kɛlɛ ta sisan a bɛna ye sisan ka Ukraine ko ban pewu parce que tant que ni Poutine ma guerre in a retardé dabila tubabu b'u ma gɛrɛ la k'u ma gɛrɛ la parce que o fana tɛna dabila a b'o natanja sali donc o yɔrɔ la recherche y'a yira k'a fɔ anw ye Amérique bi ko Poutine ko mɔgɔ min ale Poutine nɔ la ni Poutine bɔra yen ko wallahi ko ni tubabu ka ala deli y'o de ye k'ale k'u bolo lasegin kɔfɛ ko parce que ko fɛn dɔ bɛ n'u kama ko n'u bolo ko Poutine ka jugu k'u ma foyi y'ala fɔlɔ awayi n'u bolo ko Poutine ka jugu u ma foyi y'ala fɔlɔ fɛn minnu kama sen na o ka jugu ni Poutine ye siɲɛ 900. EU official warned of a worse than Putin politician taking power in Russia. Worse o kɔrɔ de ko dɔ bɛ na mun ka jugu ni Putin ye e kan de da tubabu ye i ye faamu. A European Union official whose own family left Russia in 1993, he warned that a worsened Putin political could take over the country if democratic alternatives are unable to mount the real challenge to the regime. Ako parce que Putin mega kɛlɛ kɛ cogo min na halisa Putin mega kɛlɛ kɛ très modérément ko donc ko ni ko in continuera tan i ye faamu ko donc ko ni mɔgɔ min na Putin est replacé ko tɛna kɛlɛ kɛ démocratiquement cɛ min ye nin kuma fɔ ale ye tubabu de ye ale yɛlɛmana Russie la a n'a ka famille depuis 1993 a ko fɛn min na nin kɔfɛ ko vraiment ko bɛ kɛ fɛn ye ko tubabu t'a la kale mɔgɔ wɛrɛ tuguni ko donc ko o bɛna tubabu la bɔ diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ de le plus vite possible donc à l'ère des infos pertinents Dante fait son analyse an ka bɔ yen an ka taa Chine a ye jɔ n ka da don Chine fɛn la an bɛ kuma la heure min na Chinois bɔra kɛnɛma parce que a b'a dɔn k'a fɔ an bɛ kuma la heure min na hali bi Chinois bɛ fɛn na Chinois ka dugu dɔ bɛ yen halisa olu bɛ Covid la u tɛ se ka bɔ kɛnɛma ni heure dɔ sera u tɛ bɔ donc mɔgɔw bɛ so kɔnɔ n'a fɔ ko kuleɲinaw donc vraiment Chinois ko vraiment k'olu tɛ se k'o kɛ tuguni il peut plus tenir il est temps que Champing a ka bɔ ni sariya dɔ ye sariya min b'a to mɔgɔw bɛ bɔ kɛnɛma et Covid b'an da la il y a bientôt 2 ans et demi ou 2 ans je vais dire donc n'a fɔra ko mɔgɔw bɛ ɲɛnama kaso la pendant 2 ans à la fin de journée qui peut tenir ça mɔgɔ se k'o tenir donc o problème de wulilen bɛ Chine sisan donc olu ko vraiment ko président k'u to yen u k'u fiyeku il faut que le président les laisse respirer un peu et il veut sortir il veut collaborer u bɛ fɛ ka kɛ mɔgɔninfin ye quoi only a month after China leader considered his rule the country's citizens might have reached a tipping point due to the draconian lockdown ko jamanadenw sɛgɛnna ka da kan draconian lockdown c'est-à-dire lockdown kɔrɔ ka fɛn dɔ da sɔrɔ mɔgɔ da la quoi ka da sɔrɔ mɔgɔ da la dasɔgɔ min tɛ ban ko vraiment ko dɔ kɛra ko don ko c'est-à-dire k'u sɛgɛnna quoi u tɛ se tuguni ko donc ko vraiment ko Champing k'u to yen fana k'u fiyeku i ye faamu reopen supreme leader rely on the capacity to settle popular dissent he has drained $1 billion from the state fund creating the overwhelming digital nation security donc vraiment Champing il est obligé de s'adapter a ka jamanadenw kumakan na mɛn parce que n y'a fɔ bɛɛ ɲɛna n ko maa si tɛ se jamanaden na hali n'i kɛra mɔgɔ ye ni jamanadenw n'i y'a ye Poutine bɛ ka gagner ka guerre la halisa hali n'i y'a ye halisa tɔgɔ bɛ Poutine na parce que halisa a ka jamanadenw b'a kɔ donc c'est très très important i ka jamanadenw lamɛn donc Chinois bɔra ko vraiment ko u ka président k'a to yen u k'u fiyeku vraiment ni président m'a to yen k'u fiyeku olu bɛna mun de kɛ donc an b'o la yɔrɔ min na Burkina fana ye sexy barabalaba dɔ kɛ Burkina policiers ko u bɔra ni sariya kura dɔ ye Burkina policiers ko policier foyi tɛ yuruguyurugu kɛ Burkina tuguni ko nin y'o bannen pewu on peut plus faire de yuruguyurugu à Burkina Faso nin y'o bannen donc an ka da don nouvelle wɛrɛ la diɲɛ kɔnɔ an b'o la heure min na Amérique sécurité d'État n'o ye Amérique intelligence ye u ye kangari da Américains ye u ko Amérique président ma ko a bɛ ko o ko la k'a k'i préparer parce que ko Chine bɛ ka Amérique ka intelligence bɛɛ suɲɛ ko donc ko c'est très très important Amérique président a ka capital dɔ bila kɛrɛfɛ a k'i focuser vraiment yuruguyurugu sugu min bɛ ka kɛ olu ka intelligence la n'o y'u ka kodɔnw n'u ka fɛn dogolenw ko Chinois bɛ ka essayer k'o secret bɛɛ ta ko donc ko c'est très très important Américains ka u jija o yɔrɔ la the United States must go to war against China as spies ye mɔgɔ minnu b'u dogo k'i ka intelligence soin ko donc ko il faut que ko Américains ka kɛlɛ kɛ Chinois fɛ o la the Biden administration should not treat Chinese espionage as an afterthought in the long list of grievances with Beijing ko donc ko vraiment ko il faut pas que Joe Biden ka Chinois bɛ ka
et ou intelligence ou sur l'imke nous le faisons là mon intelligence est plus importante que tout donc il faut pas que vous attendez à l'ère des infos pertinentes Dante fait son analyse amola ermina en Angleterre donc Angleterre fait olu dado kola Angleterre tchekouai allez à ira anglais là ko vraiment ko niveau na 600 il faut ko utseka et England seka mara na fuko follow ko il est temps que ou ko doser ou ko changer ou ko futur la jetu là ou se ko digira Chine en tuguni donc ko draconian regime must stop. China pose a systematic challenge to our value and interest PMC today. C'est-à-dire ni Angleterre ministre Kouari ay kanto ko ulu ni Chine ka je ko vraiment ka koloka bu ko Chine ka je kama ulu damema ama yu ka kodoma ama yu ka tabioma ko parce que ko Chine be mun kulula Chine be kulu marato su do la je ko la systématiquement ko donc cela doit prendre fin. A country also biggest long-term threat to Britain and the world national security. Donc ko ni nana la je tuni ko Chine fene il est l'un des plus grands c'est-à-dire jamanambe Britain ga sécurité fene menacé kateme dia beka au Chine fene ko donc il est temps que avec boni stratégie kuma et couraille. You turn one relation in 2015 when David Cameron ex-Jinping share a pin. Ko donc ni Jane adam là depuis 2015 ka wasoro Carmen David Carmen no ko ministre Koroy o kuma fangala o la Chine ni Angleterre grangona ko mais avec un régime avec na ndabla the so-called golden era of a relation with China is over. Why no le foyana c'est-à-dire ni jamanyamo na quoi jamanyamo benadi ka changement que on amène un leader pour créer du changement. Ni sera placé pour là, vous êtes obligé de créer des changements positifs. Donc il y a 600 allez Chine ko et même Angleterre ni Chine depuis 2015 ni ministre est venu au Quai ko donc allez tino katuni ko au régime kro ko au bana ko parce que ko Chine nous ka je ka tout arranger ko Chine nous ka je kama yo ka sécurité ma ko donc masami allez ni Chine au je katuni c'est-à-dire tous ces gens là ils n'ont que des intérêts ils s'en fichent de qui tu es ou d'où tu viens ou où tu es là ce n'est que des intérêts donc c'est très important à tout là toujours donc amola ermina a view the champagne exist the power element of the force donc en jamana konala et Burkina konala ou borani charado poursu borani charado kaira ka fo ko vraiment ko désormais et Burkina konala ou même la jojoli bamike ko ka dabla ko parce que ko kele me jamana kono ko focuser kele bakul bawma et vraiment ni degré c'était très costaud vraiment ni boli c'était très lucratif et monsieur le directeur général de la police nationale DGPN objet et suspension des contrôles documentaires jusqu'à nouvel ordre. Les défis sécuritaires du pays marquent notamment par des attaques terroristes dans les villes et les campagnes exigent de la part des éléments des forces de sécurité intérieure un changement de posture. À cet égard, les opérations de contrôle routier doivent s'inscrire dans une dynamique et la criminalité en général. Donc, vous voyez une degré de vraiment et stop routier ou dabla ou que focuser qu'elle est très trop vraiment parce que le problème de Burkina de là au cas boni mo toroli gutorunda on fait on donc au cas bokana qu'elle est quoi au cas fara jamana deuna au remina ni qui me flamme no la ko dabla quoi il faut bien donc premièrement ay kanto l'identité du conducteur des autres occupants du véhicule. Deuxièmement, la fouille du véhicule et des bagages des passagers. Troisièmement, la fouille palpation du conducteur et des autres occupants du véhicule. J'attache du prix au respect strict des termes de la présente circulate et prend effet pour compte de sa date de résignation. Donc, ni tchaïmela ni chaïma ni yuruguruguna seka ke Burkina tuguni yefom yuruguruguna seka Burkina tuguni Burkina bebe barake yefom donc bere na barake parce que femme prive na dit faut itla yurugurugu atna ke ko Mali 40 ko parce que en club la nga jamana kono ko bien vrai que anga surasi nyamo tara ko 40 et ko ni akana sera 1700 ka
ko sisan tellement que u digele me yurugu la u yu kante ko 40 bana ko 40 tunna amake anga milliard ko affaire ya abadon orona chemi coronavirus wori on lui avait donné 20 milliards 10 milliards tunna 10 milliards de dirhams au commerçant ma ko yere demain subvention corona nali no kera diebe business me mo bolo donc masami alay malita 10 milliards tunna abita kasoke abita kan sanglé savla ke kasola wor baro sara ka boni mo yina ko atadi il va pas les donner atadi donc yurugu ni nyonya le mango jamana kono malion ni yaye drogu be kana amina ngo jamana kono yurugu ni nyonya le mango jamana kono ni be yurugu baradi bona forka on be tungala ambe ka amerika mina jamana kono ay warni mi so tungala ambe fa kana ambaraka jamana kan kana barake ni nyawala jamana kono sarati anyabala o be ka ke ambe bo mun kala matuguni anye be drogu furlo furlo be kana fubna marfachi kle kan dirde fe mo ko nala o drogu furra nyamo ere ni o arabke ere mamina foro ere namina lanta kalama ay amine comme ay ambe ko arabke mina la. Est-ce que vous avez entendu qu'il a été arrêté? Je ne sais pas s'il a été arrêté. Je ne sais pas d'abord. Alors, quelqu'un a amené, avec pour ce que nous voulons que tu aies des gens sans l'ordre de l'État, au frère qui a amené, il faut que moi, je suis dit, au cas amené, moi, je suis loué, au cas amené. C'est-à-dire, Mali, n'a pas de coin qui se paye, barba en boulot, c'est-à-dire, d'abord, on a son rotana. Il faut. Donc, en boulot, on a eu ça, la cour a fait un botuni, il va au kanto ko, ni la tungala, ni tunga papier soro. Qui était il sait que Mali président sera moi chama donc au final loi avec revu il faut et l'avantage des immigrants et quand ne comme empêcher là est-ce que un cambo un mo kan un wori ka yurugu kele il faut mo mo be no be ka kongo blanca jamana kono parce que au commerçant nous chama be ou les zoni c'est eux qui sont les terroristes ou bien pour que un régime déstabilisé ni on il a ne profiter ni on moi je veux me profiter il faut. Et Mali politicien anyabala alisa o kelwe ka boli babuka o be boli la mabeka bo be ka bo yefam vraiment nous on boli dabla don on tout no fait fou ka so ka ta kangada o ya ben ala na krati parce que nous on n'a pas besoin de ces pagailles en segene nous trop amugo fuite na ni erina yefam amugo fuite na sogel kata sogel kana tra antena keta on ne veut pas entendre on veut pas entendre na bela ga jamana jo abina ga jamana jo mais masami ala ni mana ka foni mana ko no ma dabla don ta kangada fa ko so devant votre femme et votre exemple et vos enfants. On va aller vous conseiller devant le monde. Parce qu'on en a marre, on ne peut plus. Donc, il y aura immigrants, amour de tout là. Bon, c'est un truc qu'on va faire. Vraiment, il y a une journée pour le cas. Avec comment malien de fait, c'est quand même tout là. Vraiment, à Djarani, à Kanye, à quoi vidéo la djé, avec mon fils son Akila, on a fait le plus vite possible. Mais il faut le faire djelema. Mais il faut le faire. Tumana mena e dalen do sokono e be dalen do sokono denche ka sokono I korche ka sokono o besi kenema ya no woye muso ni kelementa ko bla sokono e ko kinyati dawoka kasoro ale besi kenema halisi yoro tabulo tumana mena e sigino do kijigi de korche kan ko ka telephone sanka dima ko konyaw may kiki sabali ite hakili soro konyaw kayinde si yoro de may fulo si yoro tabulo mo jolu jolu be tunga ne be sojo billahi ka banki ka bele du dem bele jele bla ko ne yere be si kanama yonno bale ma ni nene na je europe ya hani mo man ni fo mo ya alimaya nimbe no ni chama fanante danga de billahi ni chama do de billahi ngo be wul 4 du matin te mo si dare sorano mais 3h du matin be soro direct la 4h du matin 10h be dare soro konkorche be américain konkorche be alimay ndogoni be français kasoro wo dalen do kenema yando be soli ka wulla e dalen do ki jigi ke farfe hakila ko ni duwa ni baraka sorla ki daye do ko ni fani baye duwa ki sigi ka duwa kono billahi duwa ni baraka be ki yede ka wuli ka baraka soro ika se ka fenyi ni yere mais mundu bi ko yere disiko sibi ko ne de duwa de billahi wala bande be ban wala bande be lakka laban mama ni papa ka wor misen tan la tabalika ha hani mo ma fem fawye che balma che ya degunke ka muso furu ka to awbulo ka sojo ale be si kenema ya no ale te santan ate se ka fo ayi ka fo ka be si kenema de aw ko ka nyate da muso ka kuma te ni sarani la halena ka suri ma daf imata forfina ubini muso ni den u ba bele de lembla kenema ka suri hakke de banga duka farafin hakke de banga duka ni barake balia bebe fe ka balo ka suri ma barake bebe fe ki jigida mo kelenga nebe ni litim fe o fe na nete ka kenyere billahi ala barkala nete kan foy kenyere nga billahi 7 ans be
sɛbɛn t'anw bɛ yan ni Allemagne de sɛbɛn t'anw bɛ yan Allemagne pays ya sɛbɛn Allemagne de ka tɛmɛ Europe jamana bɛɛ kan nka ni sɛbɛn t'i bolo i ka lahalaya ye ni wulu bɛɛ lajɛlen kɛlɛ k'a sɔrɔ nin dɔw bɛ baara kɛ u bɛ impôt sara u bɛ taxe sara mais hali ala ma so i tɛ se k'a jɔ k'a sɔrɔ n'i bɛ fan sɔrɔ i bɛ se ka hectare 10 di mɔgɔ dɔw ma a lajɛ adamadenw de dayɔrɔ filɛ nin ye i bɛ k'i waso i kɔrɔcɛ ka mobili min na dɛ o min ka villa de i bɛ ka ɲajɔ ko tungaranke dɔ de ka nin jɔ bilahi siyɔrɔ de filɛ min y'an ka faamaw ta ye o kelen de don walimɔgɔw b'i ban ka papier d'anw ma tuma dɔ la olu bɛ papier d'anw ma nka n'i ma ko jɛra i ka jamana fana sɛbɛn de t'o fana sɔrɔ f'i ka yuruguyurugu kɛ f'i ka sɔrɔ bon maliyɛnw ni ne la anw kɛlen bɛ ka an da don maliko la anw bɛ tunga de la yan an jigi bɛ an faso de kan maa si tɛ bɔ i faso la k'a jigiya k'i bɛ sa tunga la ni mɔgɔ bɔra i faso la i b'a jigiya de k'i bɛ fɛ ka don ni fɛn dɔ ye so mɔgɔ den dusuman o de bɛ bɔ k'i bɛ taga fɛn ɲini i bɛ taa fɛn ɲini de bɛ fɛ ka don i faso la mais n'i bɔra fɛn ɲini na ni ɲɛ b'a la i faso masa min ye ala ye hali carte d'identité ko o ye problème ye n'a fɔra k'an ka jamana kɔnɔ bi marifa bɛ ka ci carré kɔnɔ han donc ne kɔni bɛ mun fɔ dɔrɔn an ka autorité ɲɛna u bɛ baaraba la mais k'u jija u ka changement in na nati sɛbɛn yɛrɛ la c'est à dire jamana se ka mara kariseli kan son excellence i ye faamu donc Kone vraiment n b'i deli n b'a dɔn a tɛ k'i la i ma nɔgɔn mais Kone sɛbɛn yɛrɛ la an bɛ danbe ni ko ninnu bila kɛrɛfɛ quoi an ka mɔgɔ minnu bɛ ka an ka jamana dɔrɔgu feere min bɛ ka don a ko la nin na Mali kɔnɔ règlement de compte bɛ ka kɛ nin ye bi Bamakɔ vraiment Kone nin ye ne dante la siran t'i la nɛgɛn quoi a man di ka mɔgɔw la siran nɔfɛ quoi mais ne ko n bɛ nin analyser maliyɛnw bɛ a bɛ na jouer régime kan quoi mais n t'a kɛ quoi i ye faamuya parce que ne bɛ se ka nin analyser ka nin ɲɛfɔ maliyɛnw ye d'une manière mun kɛra jamana in kɔnɔ c'est très très sérieux ce qui vient de se passer parce que nin règlement de compte ye drogue de ne bɛ moi je vais vous promettre wallahi nin ko ma hali daminɛ les 200 milliards là u tagara mun nɔfɛ tan a ye mun y'a la o y'a la fitinin ye a bɛna a lajɛ mun wɛrɛ bɛna kɛ u vont pas cesser an bɛ se ka mun kɛ dɔrɔn ka mun faga bɛɛ ɲɛna n'a ye mun faga bɛɛ ɲɛna o bɛ tɔw la di o bɛ caractère tɔw la di sinon u bɛ n'u ka drogue nɔfɛ dɛ drogue bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ taa nɔfɛ drogue bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ taa nɔfɛ hali n'u bɛ 100 milliards 200 milliards de tɛ yan hali n'u bɛ 100 milliards de di yuruguyurugu la jamana kɔnɔ ils vont le faire a y'a fɔ ko ne de y'a fɔ ye hali n'u bɛ 100 milliards de partager pour que dɔ ka yuruguyurugu kɛ c'est la valeur de 200 milliards ils vont donner 100 milliards pour avoir leur drogue donc o de la vraiment c'est-à-dire fo an ka jamana jɔn kɛ ni sɛbɛn de quoi a ma nɔgɔn quoi a ma nɔgɔn dɛ et hali ni ye politiciens ye nin démarche ba in na han bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko France bɛ nin ko in kɔfɛ tout le monde le sait i faamu tout le monde le sait han donc an bɛna mun de kɛ an ye nin kɛlɛba in kɛ ka se yan n'a fɔra ko an bɛ tila ka an sigi an ka bɔ ka bin an sigilen ɲɛna a bɛ mɔgɔnifin na décourager donc vraiment ala ka a ko kɛ hɛrɛ ye quoi olu na aw bɛɛ y'a ye an ka cɛ tagara a tagara polisiso la a y'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko quarante sɔngɔ ko k'a to a tugu la ko quarante ye 1700 de ye dɔrɔmɛ kelen tɛ fara a kan i faamu ministre taara o kɛ i faamu mais olu an bi an ɲɛ b'a la u bɛ k'a fɔ ko la demande est plus grosse que ce qu'il reçoit ko donc qu'il n'y a pas assez de quarantité pour que k'a di mɔgɔw ma donc Mali bɛ nin cogo de la donc o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ sisan i bɛ jagoya de ka yuruguyurugu kɛ jagoya parce que ni quarante man ca u bɛ e forcer sisan e ka 15 000 di ou bien 20 000 au lieu de 1700 u bɛ se ka quarante sɔrɔ donc an ka jamana mɔgɔw bɛ nin changement ninnu la donc maliyɛnw n bɛ bɔ ka nin d'aw ma très vite ne tun bɛ n bolo ka d'aw ma sur carte kɔnɔna la into next time ciao kanbɛn.